Aw tulo bɛ wa FM de mankan la nin waati in na ka bɔ Mali la Bamakɔ an bɛ Zeno Media sanfɛ Facebook ani YouTube. آراء العلماء في الدين والحياة دونبو كحكلا ديننا أن ينميالا آراء العلماء في الدين والحياة دونبو كحكلا ديننا أن ينميالا oye walandaye mibi talike dinena ani kibariyawla ani seko ani dongola ani hadamadenw ka ɲɛnamaya taabolo bɛɛ lajɛlen na araul ulama fi din wal hayat dɔnnibaw ka hakilila dinena ani ɲɛnamaya la o ye walandaye min bi tɛmɛ sɛnde fiɲɛsuru sanfɛ juma o juma k'a daminɛ nɛgɛ kaɲa 10 na ani miniti 5 fɔɔ ka taa bila nɛgɛ kaɲa 12 la araul ulama fi din wal hayat dɔnnibaw ka hakilila dinena ani ɲɛnamaya la o ye walanda ye min bɛ labɛn ka se aw ma aw balimakɛ Musa Baba Sila fɛ fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun sadaqallahu alazim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعهم بإحسان يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واتينا سولمبي أوكا راجو مانديلا راجو شند نجمع دوم باين كنا كارو كفو مية وتكالو يامبي على كليف لا بي سام بافلا أني سام مغان أني نان واتكلنا minye muharamu ye ni ankuma ko jomine kalo ikaro ka fo ambe ale kile mugan ani woro la bi sa bakini sanke menani san binani san woro Allah kara sallallahu alaihi wasallam boli makani kata madina no hijra sai ara ulama fi din wal haya don ma akina din la ani awre kada madina tabulu nyumana karo ka fo ngakene sigira ni juma bayina au ka raju mani ka raju shonde ankono ka mami bismillah si kono na sawu ya mbol make nan karam goy hananga almami noye imama adama kuitaye ikaro ka foni aleye almami trokrobo anye usaz kuita anye awule walandami konna na bisa udeye zakatu yeni ankuma ko jaka famiyadu jumon be alla ikado anga islamia sharia konna na ni islamia ni anongon bilibili ulaje no ye nongon durinye ikaro ka fo jaka aleye o nongon doye no ya samasenyi kuma na kliji mbulu masa ni Allah taala sona ani usaz ekuita mena dofo ni Farida Bayin ya kila femindo Allah taala ya awajibi ya setikuka ga inshallah usaz nanga imamu wa adabina sinikilingile belajina biiznillah wati chuko kama neka rajuro mwombolo sawu ye ejala samake usaz kuita assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Niye anga limana jakuloni u belajelen fo che muso demsen ani makoroba munu sogole meni sanga ina radio shonde la ikado amenyi ngal folo misane ambe usima sabo ngongo wana rebna munu fem kona na ude ye jaga ku kibaro ye nangongo jaga c'est-à-dire amba farabka na ku azakatu abena funi kuma nuru rebela jilinga surunyona c'est-à-dire bamanan kana ma ku jaga peut-être ibse kana abuguna tige re minye iba ufanye limana jakulu fulon fa inshallah ustaz Adam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam. Wasila ambi lamen kala che ana musulman bela jilen fo ala ka here kay e kan ni gali mi ni o az-zakat mana at-tahara na fara ko zaka yare munye wudi ka fen sanya fen na bi bolo fen min bi ke sababu ye ka fen ka la sanya i bolo ka koloso ni nogo ta ka bɔ ala ay fo ma ko az-zakat otuma nafolo mun ni o ye dinɛ jɔlan dɔ ye ani o ye hadamadenya jɔlan dɔ ye ala taala ye saniyala min kɛ ale la a bɛ fɔ o de ma ko az-zakat ni ale bɔra nafolo la o kɔrɔ ye o nafolo o saniyala wa n'a tora ala tuma bɛɛ lajɛlen a bɛ kɛ sababu ye ka nafolo nɔgɔ a fɛ ka taa donc ni fɛn dun n'a bɛ kan ka nɔgɔ a kɛra komi a bɛ kan ka tiɲɛ a fɛ de misaliyara e bɛ fini kura san don min i b'a don i kan na sɔrɔ a bɛ yele kana a ko ka di ye nka o feere a misiri n'a bɛ taa ka taa fɛ ni nɔgɔ bɛ kan dɔn na o de bɛ kɛ sababu ye ka kɛ sɛgɛ in ka tila ka toli fɔ don dɔ a bɛ fara i b'a fili o tuma a b'o cogo la kuma mɔgɔ ni ala taala ye nafolo d'i ma
Ala taala ye fɛn min fɔ i ɲɛna k'a fɔ k'i k'a bɔ nafolo la ni o ye zakɛtu ye ni o ye nafolo sanuyala ye n'i tɛ to k'a bɔ a la nafolo hali n'a cayara i bolo kɔfɛ i b'a ye a bɛ tila ka kɛ sababu ye tuguni ale de bɛ tila k'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ Ustaz. Allahu akbar. O jagabɔbaliya in kɛ. O kuma o jagabɔbaliya o de bɛ kan k'a tiɲɛ. Donc o la i ka ɲininkali nafaba de b'a la ka d'a kan mɔgɔ caman bɛ yen bi olu t'a dɔn k'a fɔ ko zaga yɛrɛ ye mun ye olu hakili la k'a fɔ fɛn dɔ de bɛ yen silamɛya b'a ta dɔrɔn k'a imposer mɔgɔw kunna ou bien mɔgɔ dɔ de ka kan ni a ye mɔgɔ dɔw man kan ni a ye ou bien siya dɔ de ka kan ni a ye ou bien siya dɔw man kan ni a ye a bɛ dɔw bolo o cogo de la k'a sɔrɔ Ala dun ye nafolo di u ma Ala ye hɛrɛ kɛ u ye olu Ala ye ka hakɛ min ni a b'o ɲini ni o ye zaka ye o bɛ olu ka nafolo la o tuma la dɔnbaliya kosɔn mɔgɔ caman t'a dɔn o tuma ni mɔgɔ mun t'a dɔn la Ala yanni ka se émission banni ma maa caman bɛna dɔn k'a fɔ ko ale sen bɛ a la ou bien mɔgɔ min sen tɛ a la olu bɛɛ lajɛlen bɛna o dɔn ani nafa min bɛ a la diɲɛ kɔnɔ ni adamaden n'i ye jaga in bɔ i ka nafolo la ani ɲankata min bɛ a la n'i y'a to yen diɲɛ kɔnɔ ani lahara inshallah Ustaz Traoré Ustaz Sila an da bɛna se o bɛɛ lajɛlen ma Ala k'an bɛ sababa inshallah. Ustaz Koyita nin tɛ baasi ye ni an ye jaga ni an ye a bugunatigɛ dɔn c'est-à-dire i yɛrɛ y'a fɔ globalement a bɛ i n'a fɔ sɔrɔ min n'o o bɛ adamaden na sabu an b'a fɔ ko silamɛ parce que an bɛ silamɛya an b'o ale de ka dangan na silamɛ fana ni ale bɛ kuma fɛn na a ka sariyakisɛw la a bɛ kuma a denw de fɛ fɛn ninnu bɛ wajibiya olu de fana kan parce que e de ko k'i b'a tɔn kɔnɔna na bon ni an ye an ka sariya ninnu fana lajɛ i b'a sɔrɔ ni Alahu taala walima kira sallallahu alaihi wasallam n'u ye fɛn fɛn fɔ an ye k'a fɔ ko a kan ka nin kɛ a ka nin bila a ka nin bila i b'a sɔrɔ tayɔrɔ de b'a la est-ce que tayɔrɔ bɛ jaga in yɛrɛ fariyaliya wa n'o y'a wajibiyali ye wa alhamdulilahi Ustaz Sila o yɛrɛ de ye ko kolomayɔrɔ ye diinɛ tɛ o yɛrɛ de ko kolomayɔrɔ ye o diinɛ tɛ kunfɛ kuma ye fɛn o fɛn n'i ko diinɛ na ko a donna tan ou bien a bɔra tan i b'a lajɛ fɔlɔ Ala ko cogo di Alakira alayhi salatu wa salam a ko cogo di jaga dalilu b'a la min bɛ taa kuranɛ kɔnɔ o aya ninnu an tɛ se k'o fɔ k'a ban yɛrɛ kuranɛ kɔnɔ ayi a tɛ se ka fɔ k'a ban kuranɛ kumana zaga kan ka kuma zaga kan ka kuma zaga kan n'i k'i bɛ a aya ta k'a fɔ k'i bɛ sigi k'a fɔ yan émission tɛ se k'a ban nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la n bɛ kuranɛ aya kelen d'i ma Alahu taala kumana jaga kan yɔrɔ min na Ala ko wa aqimu salata wa atu zakata ko a ye seli jɔ a ye jaga bɔ bon silamɛya min ne an filɛ Ala yɛrɛ tuguni Alakira alayhi salatu wa salam ale y'a sinsin o kan kosɛbɛ ka kuranɛ aya in ka a sarihu o kuma kuranɛ aya n'i y'a lajɛ dɔnnibaw b'a f'i ɲɛna ko yɔrɔ o yɔrɔ ni Alahu taala kumana o la bi sigatil amri ni yamaruya ye a ye nin kɛ a ye nin kɛ dɔrɔn ko alal ujub o ye wajibiya de bɛɛ lajɛlen kelen kelen kan a kɛra komi Alahu taala ye an yamaruya a ye seli jɔ a ye jaga bɔ o ye dalilu ye dalilu min a ti bɛn maa kelen foyi ye mɔgɔ o mɔgɔ ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah k'a fɔ k'i ka jaga bɔli to yen kuranɛ aya dɔ wɛrɛ tuguni Alahu taala b'a fɔ an ɲɛna ko wa ma umiru illa liya'budullah ko aw ma yamaruya dɔwɛrɛ fɔ aw ka Alahu taala bato mukhlisina lahu diina ka diinɛ in k'a kalasiya Alahu taala ye hunafa'a diinɛ min ani diinɛ si tɛ kelen ye Alakira alayhi salatu wa salam na ni diinɛ min n'o ye silamɛya diinɛ ye a ye fɔ ale de ma diinɛ hanafiya a ye tawhid Ala kelebantanya diinɛ ka Alahu taala kɛ kelen ye k'a bato ka fɛn o fɛn ni o gunna Alahu taala la ka o bɛɛ lajɛlen fili ka bɔ yen ka Alahu taala kelen pe bato nka Ala ye mun da o kan tuguni o yuqimu salata ko kuma o la ka seli jɔ o y'utu zakat ka tila ka jaga bɔ ko wa zalika dinul qayyim ko de ye diinɛ tilelen o kɔrɔ ye sisan n'i ye piyeba ninnu lajɛ ni o ye seli o tɛmɛlen kɔfɛ Alahu taala y'a sinsin yɔrɔ mun kan Ala kelebantanya tɛmɛlen kɔfɛ o ye jumɛn ye o ye zaga bɔli jaga ni a bɔra wallahi nafolo ɲinila hali ni a y'a sɔrɔ a bɔ waatini e yɛrɛ b'a fɔ nin ka ca dɛ nin ka ca nka i y'a ye n'i y'a bɔ san wɛrɛ bɛ se waati min i b'a ye min farala nafolo kan i b'a dɔ farala kan mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye jaga bɔ Alahu taala t'i langoloya abadan a daba kama dɔrɔn
dɔwɛrɛ t'i bolo wari ni min kɔ hali n'a y'a sɔrɔ foyi tɛ e ka jaga sira tɔgɔ di ka nafolo sira jaga ma ɲinan dɔrɔn i y'a mɛn k'a fɔ ko a fɔra ko nafolo ni a sera nin hakɛ la ko jaga kan ka bɔ a la i ka ɲinan t'a jaga bɔ walahi san wɛrɛ y'a sɔrɔ fɛn b'i bolo min ka ca ka tɛmɛ o ye jarabna haza cɛ o cɛ y'a nin tajiribatu kɛ bɛɛ lajɛlen y'a sɔrɔ k'a fɔ wulibali de don ni karila kɔni donc o la nin ye kuranɛ aya 2 dɔrɔn min ni olu b'a jira na k'a fɔ ala ka kumakan na kuranɛ kɔnɔ ala m'a to yen fewu fɔ a y'an wele ka kɛ jaga bɔli kan a y'an lasu ka kɛ jaga bɔli kan tuma o tuma ni ala taala ye nafolo nɔgɔya an ma ko an ka jaga de bɔ ko n'o kɛra ko o ye diinɛ tilelen de ala ka diinɛ tilelen baarali ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ma mais Oustaz Koyita aw dɔnbagaw b'a fɔ an ye i n'a fɔ e yɛrɛ min fɔ wa aqimu solata wa atu zaka c'est-à-dire a ye seli jɔ a ka jaga di ko n'i ye alikuranɛ lajɛ komi e yɛrɛ y'a fɔ k'a fɔ ko ni an ko an bɛ kuma jaga yɛrɛ kibaruyaw kan c'est-à-dire Alahu taala kumana kan hakɛ min na kuranɛ kɔnɔ i ka dɔn an ka nin segin waati a tɛ ku a la bon mais ko dɔnbagaw fɔ ko bɔn ko n'a ta o ta ko kuma o kuma ko ni Alahu taala bɛ seli fo k'a gɛlɛya a bɛ jaga tugu o la mais ko dɔ jumɛn b'o la Ustaz Koyita Ustaz Sila alhamdulilahi seli ni jaga de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ ka d'a kan diinɛ yɛrɛ bɛ jɔ ni nafolo de diinɛ alakira alayhi salatu wasalam ni ninnu kun tɛ diinɛ kun tɛ se ka jɔ a bolo ka d'a kan hadamaden ni bɛ da fɛn min ka diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan i ka alabato tɛmɛlen kɔfɛ o ye i bɛ fɛn min sɔrɔ diɲɛlatigɛ la o mana kɛ fɛn o fɛn ye adamaden ni bɛ bakiruya fɛn min na ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan o y'a ka nafolo de fɛn dɔw bɛ yen n'a sɔrɔ adamaden bɛ se ka olu toléré ka a di ten nka nafolo ayi ale nɔnɔ si a ka jugu ye a ka jugu ye a jugu n'o ye a ka jugu ye o de la yɔrɔ o yɔrɔ ni Alahu taala ye seli in fɔ a bɛ jaga fɔ ka da o bɛ seli ka bonya jira o bɛ seli ka bonya jira a bɛ jaga ka bonya de jira ni fila de o kuma en tant que ni fila ni ye seli ɲuman kɛla k'a sɔrɔ nafolo b'i bolo f'e ka jaga de fara kan ka d'a kan ale de bɛ se ka kɛ sababu ye silamɛw k'a ka laɲiniw sabati ka juguya minnu ni o bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka o ban ka tila k'a kɛ a bɛ laɲini minnu ɲini silamɛya in kɔnɔ ale de bɛ se ka sababu ye ka o bɛɛ lajɛlen sabati y'a ye a bɛ faamu n'i ko alabatula ɲuman ba n b'i ɲininka karisa ye alabatula ɲuman ba de dɛ a bɛ si bɛɛ lajɛlen kɛ misiri kɔnɔ ou bien a bɛ 24 heures kɛ misiri kɔnɔ yalima a bɛ 24 heures kɛ min kɔnɔ k'o tɔgɔ ye di ko tɔgɔ di misiri misiri tɛ jɔ ten dɛ a bɛ jɔ ten a bɛ jɔ nafolo de a bɛ jɔ nafolo de sisan i ko a bɛ 24 heures de kɛ a bɛ alabatu kɛ yalama mun b'a kɔnɔ k'a sigi yen i b'a sɔrɔ a falen don dɛ o tuma fɛn o fɛn ni o ye hadamadenya ni batu bɛ kɛ ni o ye n'a sɔrɔ tuguni f'a k'a sɔrɔ ninnu de bɛ da kan adamaden ka mauna y'a faamu wa o de bɛ fara o de ye nafolo ye o tuma nafolo o de ye ko ne yɛrɛ sera hakɛ dɔ la walasa e yɛrɛ min ni Alahu taala y'a di e ma ka d'a kan ala tɛ mɔgɔ sɔn ka kɛ kelen ne n'a sɔrɔ ne b'a ɲini e b'a ɲini ala bɛ miliyari di ne ma ka sɔrɔ ka 10 di e ma o ye tiɲɛ bon walasa juguya kana don ne ni e ni ɲɔgɔn cɛ sila mun b'o ban an ka partage kɛ n bɛ dɔ partage sisan k'a di e ma bon n b'o min partage k'a di ma sisan n bɛ baraji sɔrɔ o la tuguni n'o tɛ yala an b'a fɔ kisimatu diza ye jumɛn ye ni ne ye kɛmɛ dira ni e sila ma bon ne ni e kɔni an m'an ka kɛlɛ o la o est ce que an ka kɛlɛ e ta ye 50 n ta ye 50 ye bon n'i y'a ye an kɛlɛla mun bɛ na mun nana sisan ne ko n ka 80 ta ka 20 d'e ma b'a gɛlɛya o ye ala ka tilan de ye o o tuma walasa ka se ka olu ban mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ f'a k'a sɔrɔ jaga bi bɔ oui mais i b'a sɔrɔ hali ni ala y'o kɛ o Ustaz Koyita est ce que ala t'o kɛ lihikmatin ma wala lihikmatin ma hakaza wa huwa ya'lamu
a y'a kɛ hikima de bɛ a la hikima min b'a la a dɔ ye mun ye tuguni n'an bɛ se k'o fɔ zahiriyan walasa an ka segin ɲɔgɔn ma oui an ka segin ɲɔgɔn ma an k'a dɔn nin ye ale Alahu Taala ka kɛli de e yɛrɛ de bɛ miiri e ni karisa a bɛɛ lajɛlen ji tigɛ ɲɔgɔn fɛ aw taara wari de ɲini aw bɛɛ lajɛlen baara kelen kɛ nka aw bɛ segin don min n'a sɔrɔ miliyari bɛ dɔ kunna walahi dɔ bɛ yen n'u ma transport bila ma a tɛna baarakɛbaliya de don wa ayi baarakɛbaliya tɛ ayi a bɛɛ tɛ baarakɛbaliya a bɛɛ tɛ baarakɛbaliya ye donc a dɔw bɛ peut-être ils ont même mieux travaillé que toi olu ye baara gɛlɛnw kɛ ka tɛmɛ i kan mais u ye fɛn sɔrɔ ka tɛmɛ i kan oui o y'ala ka tilanin ye kosɛbɛ o tuma i ka ɲininkali yɛrɛ min dɔrɔn jaga kɔni ale ye fɛn ye ani seli toujours Alahu Taala y'a fila nɔrɔ ɲɔgɔn na ibadatul jismiya o ye seli de i y'a faamu alabatu min ni a bɛ dulon hadamaden farikolo la o ye seli de a fanba bi seli la hali n'a y'a sɔrɔ ibada wɛrɛ bɛ a la nka a ye min d'a kan ni o ye ibada ye tuguni o ye kari de a bɛna limaniya de bɛ se ka kɛ mɔgɔ o mɔgɔ ni limaniya t'i la i tɛ se ka jaga bɔ donc o kɔrɔ a y'a fila ta ka da ɲɔgɔn kan non ni limaniya tɛ se ka jaga bɔ ayi ni limaniya tɛ se ka jaga bɔ abadan ala y'a kɛ waati min n'a fɔra ko miliyari ko miliyɔn kɛmɛ miliyari kelen jaga ye miliyɔn kɛmɛ miliyɔn kɛmɛ 1 milliard Ustaz o ta Allahu Akbar Ustaz e b'o ta cogo di ko di a ma nɔgɔ e yɛrɛ bɛna i jɔ dɔrɔn k'i miiri ne bɛ se ka villa 3 wala villa 4 dɔn o wari in ye donc i b'i miiri kuma i b'i miiri dɔrɔn o kuma sitana b'a fɔ nin to in dɛ san wɛrɛ kɔnɔ ou bien a bɛ sira dɔ jira i la sira mun ni a bɛ kɛ sababu ye ka kari yɛrɛ bɔ i la dɔrɔn i b'a don sira fɛ sira min yɛrɛ tɛ nin kuma san kɔnɔ miliyɔn 300 miliyɔn 400 o bɛ sɔrɔ ka tiɲɛ i ka nafolo la pourtant k'a sɔrɔ 1 milliard miliyɔn ba kelen de b'a kɔnɔ miliyɔn ba kelen o de ye milliard miliyɔn ba kelen miliyɔn ba kelen bon k'e ka kɛmɛ b'o la k'o di o b'i tɔɔrɔ a b'i tɔɔrɔ kɛ alors que kɛmɛ jɔyɔrɔ ka dɔgɔ 1,000 dɛ limaniya o tuma ala ka limaniya d'a ma ala ka hɛrɛ k'an ye ami o tuma o de la toujours an b'a fɔ dɔw bɛ yen wala ka d'u ye k'a kɛ nka limaniya ma sɔrɔ sitana b'i tulon kɛ adamaden na o fɛn min ka gɛlɛn adamaden ma o de ye nafolo ye o e y'a nafolo a ma nɔgɔ dɛ ɲɔgɔnɔ si don a ka jugu ye k'a fɔ nin ye n den o t'a la nin ye muso o t'a la nin ye n balima ye o t'a la balimaya ni nafolo ko donna balimaw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ ci pewu ala ka limaniya d'a ma donc de la fɛn de don a yɛrɛ kana tɔw kana ko c'est intouchable maga tɛ k'a la ni magara ale la dɔrɔn o kuma a ko man ɲi o kosɔn Alahu Taala ye an wele k'an ka seli jɔ ka tila ka jaga bɔ an ka nafolo la ale ye nafolo min di an ma o kuma a b'an tajiriba k'a lajɛ est ce que ni e bɛna seli est ce que limaniya bɛna sɔrɔ e bolo ka tila ka jaga bɔ i ka nafolo la wa o de la alakira alayhi salatu wa tafi hadar sallallahu alayhi wa sallam cɛ caman bɛ yen olu ye alakira alayhi salatu wa salam deli k'a ka ala deli u ye ko ni nafolo kɔni sɔrɔla nin diinɛ min filɛ olu b'a dɛmɛ dɛ ka waati min nafolo sɔrɔla hakilila wɛrɛ yera tuguni min to ye o de la i bɛ mɔgɔ caman a bɛ kule nafolotigi y'a don tan nafolotigi y'a bɔ tan dɔ d'a yɛrɛ ma k'a lajɛ sa dɔ d'a ma k'a lajɛ walahi ustazu sila i bɛna dɔn o de la k'a fɔ ko limaniya ko a ma nɔgɔ jaga bɔli a ma nɔgɔ i yɛrɛ a fɔ cogo min na n'i ye kuma o kuma fɔlen nafolo kɔfɛ ni nafolo nana kuma wɛrɛ bɛ fɔ kuma wɛrɛ bɛ fɔ min t'o ye bon ni tun ye Alahu Taala kumakanw ye alakira fana ye fɛn fɔ a la wa alakira alayhi salatu wa salam a ye fɛn caman de fɔ a la kidenba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ale ye kumakan fɔlɔ min fɔ a la i n'a fɔ an ye hadisa fɔlɔ min fɔ a ko silamɛya jɔra jɔsen 5 de kan a y'a kɛ mun ye a ye seli de fɔ a ye jaga de fɔ ka da seli kan ka da ko buni al-islam ala 5 shahadatu an la ilaha illallah wa shahadu anna muhammadan rasulullah ka da la k'a fɔ Alahu Taala kelen de don Muhamadu y'a ka ciden wa ikamu salat k'u ka seli jɔ wa ita zakat ani ka jaga bɔ
mais ala kira yɛrɛ pi ba kɛ o ye o kɔrɔ ye silamɛya a ti maa bolo mɔgɔ min tɛ jaga bɔ ayi mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye silamɛ de ala tala ye nafolo d'i ma e ko ye silamɛya la i bi dɔ la o kɔrɔ ye a kɛra komi ni mɔgɔ min ye so jɔ so a tɔgɔ di pied 4 de kan ka k'a la ni e ye sabakari dun a bɛ bin o kuma e ka diinɛ min n'a b'i bolo tuma bɛɛ lajɛlen e hakilila k'a fɔ ko diinɛ b'i bolo fila la o kuma don dɔ a bɛ bin ka b'i bolo siga t'o la a bɛ bin ka b'i bolo dɛ siga t'o la donc ala kira alayhi salatu wasalam a ye hadisa de fɔ k'a fɔ ko silamɛya jɔsen k'u jɔsen 5 do kuma a ye jaga ta k'a kɛ belebele ye o jɔsen 5 kɔnɔ effectivement ale y'o hadisa min fɔ wa iqami sola wa ita'i zaka ka seli jɔ ka jaga bɔ oui ala kira alayhi salatu wasalam hala bi muazu ci ka taa yamani waati min a ye min a ko koz min amwalihim a ko a ka minɛ i ka minɛ k'u ka nafolo la k'a minɛ jɔn fɛ ka min al agniya ilal fuqara ila fuqaraihim ka to ka fantanw ma yaye o de kosɔn n'i y'a daminɛ i ye kuma kɔnɔ n ko sisan ala b'a fɛ ka an lajɛ de est-ce que an bɛna sɔn a y'a di e ma sisan e ye ganiyu de ye se e setigi ye setigi ka da ka caman di e ma ka nin kɛ fantan ye e kɛrɛfɛ e yɛrɛ b'a dɔn a y'a ko bɛɛ lajɛlen kɛ a ma fɛn sɔrɔ ala ko i k'a minɛ nafolotigiw la k'a segin ka taa u ka fantanw ma ka tila ka ladili kɛ wa n b'i ladi dɛ n'i b'a minɛ n'i b'i jaga minɛ i kun'u ka belebele minɛ dɛ ka da kan o y'u nikɔnɔsi de i n'a fɔ sisan ni e taara u ka fɔgɔ la sisan misi belebele bɛ yen i y'a jate k'a jate misi sera 30 dɔrɔn i sina ka taa belebeleba minɛ wa nin y'a ka jaga ye n'i y'o kɛ dɔrɔn i bɛ limaniya bosi a tigi la a bɛ dusukun tɔɔrɔ a bɛ dusukun tɔɔrɔ tiɲɛna jaga ko ye tiɲɛ ye 30 ko ye tiɲɛ ye misi 30 ko ye tiɲɛ ye mais a la tora fɔgɔtigi minɛli n tɛ diɲɛ n'o ye dɛ a b'a tɔɔrɔ o kuma ala kɛra ko kɔnɔ kɛ dɛ o kuma u ka nafolo la belebeleba qara'im amwalihim ko i tari sɔn zaliki i yɛrɛ kɔlɔsi ka bɔ la o to yen i b'a dɔn nin bɛɛ bɛ silamɛya ka bonya de yira nin bɛɛ bɛ silamɛya ka bonya de yira a t'a fɛ k'a denw tɔɔrɔ ni foyi ye fɛn o fɛn ni o bɛ kɛ sababu ye ka limaniya bosi an na ka bɔ ala ko yɛrɛ baara kɛli ma a ye o bɛɛ lajɛlen kɛ nɛmɛ dɔɔni walasa e yɛrɛ bɛ se k'a kɛ nka ɲɛ bɛ belebele e yɛrɛ de bolo fitinin e b'o di nka e yɛrɛ ɲɛ b'a la i ta fan o de ka ca ka tɛmɛ a bɛ nin tribler nka fitinin bɔ a la dɔrɔn maa wɛrɛ ka hɛrɛ sɔrɔ i fɛ maa wɛrɛ ka ji sɔrɔ e fɛ ka min mɔgɔ wɛrɛ ka se ka fiɲɛ sama e yɛrɛ fɛ o kuma n'o kɛra u bɛ ne ala ka alaya jira o b'a jira k'a fɔ ko e ye ni ala dɔn n ye hɛrɛ min k'i ye ala bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ an yɛrɛ de y'o k'an lajɛ dɔrɔn n'o tɛ ala batuli ala ko tɛ fɛn fara kan o a tɛ fɛn bɔ a la o a bɛ fɛn o fɛn fɔ k'a fɔ k'an ka olu kɛ diinɛ kɔnɔ anw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ don anw de ka lafiya b'a la an yɛrɛ ka lafiya de bɛ ala anw de ka hɛrɛ b'a la anw de ka hɛrɛ b'a la sinon foyi tɛ s'ale ma foyi tɛ s'ala ma nka n'an y'a kɛ an yɛrɛ bɛ lafiya a kɛra komi e yɛrɛ ɲɛ b'a la sisan n'a y'a sɔrɔ jaga yɛrɛ bɛ kan ka bɔ i n'a fɔ a ka kan a bɛ bɔ cogo min bɛɛ lajɛlen bɛ dɔɔnin sɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ lafiya o tiɲɛ i bɛ don quartier kɔnɔ bi jagabɔla mɔgɔ 1 mɔgɔ 2 u b'a fɔ karisa ye jaga bɔ karisa ye jaga bɔ n'a bɔra o tɔ la mɔgɔ si tɛ jaga bɔ bilen o de la الشيخ المرحوم فضيلة الشيخ محمد متولي شعراوي ala ka hinɛ a la ale b'o fɔ ko n'i ye silamɛ société lajɛ silamɛw ka sigida lajɛ ko i taara sɔrɔ ko mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ a tigilamɔgɔ a tɛ ka se ka a da dumuni sɔrɔ ka dun ko dis-toi que a ka hakɛ bɛ maa dɔ de bolo segin kɔnɔ o de bɛ k'o dun e min fɔ o de y'o ye o diɲɛ ma peut-être pays développés baw u bɛ anw nɛgɛn k'a fɔ ko bɔn ko u bɛ na anw fɛ yen u bɛ n'an dɛmɛ ko ka fantanya de kɛlɛ ka fɛn ninnu kɛ tiɲɛ tɛ u b'a kɛ intérêt de kama pourtant n'i ye silamɛya ta in lajɛ nin de y'a yɛrɛ yɛrɛ ye
kira b'o fɔ fana ko mɔgɔ mɔgɔ i mana si e falen don i sigiɲɔgɔn sira kɔngɔ la i k'a dɔn e tɛ lamɔgɔ t'anw dɔ ye e t'anw dɔ ye bon kɔrɔ ye san ka hakili to ɲɔgɔn na n'an ye nin kɛ a ɲɛma u bɛ min fɔ la lutte contre la pauvreté muharabatul faqr wallahi a bɛ dankara la hali ma ban mais a bɛ dankara la oui e ma ye o de kosɔn olu ka projet ni silamɛya ka projet ni ye dafara ye b'u ni ɲɔgɔn cɛ o de la silamɛya ye mɔgɔ jamakulu seegin min ta k'a fɔ ko jaka ka di olu ma olu m'a kɛ ten olu ye parti kelen dɔrɔn de ta projet jate minɛ an ka jamanaw kɔnɔ u bɛ na cogo min a n'o bɛ utiliser cogo min n'i y'o lajɛ ka tila ka silamɛya ta lajɛ dɔrɔn i b'a dɔn yɛlɛko de quoi yɛlɛko de don a kɛra comme fantan sen t'a la quoi a b'o duma fɔ ko a dabɔ fantan ayi fantan sen t'a la a tɛ nafa a bɛ fantan kɛ fantan de a b'a juguya a bɛ fantan kɛ fantan juguya ye dugu bɛ yen u nana ni projet ye ka na fɔ k'u bɛ mɔgɔw dɛmɛ wallahi a dugu fankelen mɔgɔ fankelen bɛ b'o la wari min dira aw ma k'a fɔ ko aw bɛna aw dɛmɛ ni nin ye aw dɛmɛlen kɔfɛ a bɛ tila k'a tɔ lasegin nin ma fantan misaliyara fantan ko ni jaka bɛ ne bolo sisan ne bɛ se ka 20,000 di e ma 20,000 min bɛ di e ma a bɛ se ka kɛ kɔngɔ de b'i la i bɛ se ka dun n'i y'a dun i bɛ baara dɔ kɛ nka silamɛya ma fɔ wajibi e ka baara kɛ n'o 20,000 ye o a m'o fɔ wajibi ayi m'o fɔ wajibi mais i bɛ se ka baara kɛ ni a ye o de la alimam Malik rahimahullahu ta'ala imam Dar al-Hijra ale ni dɔnnibaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin na e ma ale yɛrɛ ko jaka yɛrɛ ko a man ka misiri jɔ est-ce que kuma faamu ko jaka ko a man ka misiri jɔ ko jaka man ka kɛ pont la ko jaka kan ka kɛ mun a ko kan ka dun da jumɛn fɛ ko humanitaire o ti a b'o fɔ cogo di bamanankan yɛrɛ la bon humanitaire c'est-à-dire adamadenw dɛmɛ ni ka hayatu la u ka dumuni ka nɔgɔya fikɛ u ye ko a kan ka don o de fɛ hali n'a y'a sɔrɔ jumhuru taara min fɛ k'a fɔ n ye min fɔ k'a fɔ k'a bɛ se ka don o sira fɛ ka d'a kan o ye mazhabu ko ye mazhabu jumhur olu ye k'a fɔ k'a bɛ se ka misiri jɔ a bɛ se ka pont la a bɛ se ka fɛn wɛrɛ kɛ mais ale ka hakilila in ne kɔni ne b'ale kan ne bɛ hakilila in de kan i b'a ye adamadenw bɛ fɛn o fɛn kɛ bi dɔ bɛ yen n'a sɔrɔ a dɛsɛlen don a bɛ fɛ ka fɛn dɔ kɛ ni den jaka d'a ma a bɛ se k'a kɛ o nka n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan sisan k'a fɔ bon n'a sɔrɔ sisan mɔgɔ 100 bɛ yen sisan n'a sɔrɔ kɔngɔ ni fɛnkɛ b'u la u bɛ fɛn dɔw nɔfɛ e ye 100,000 misiri jɔ yan sisan 100,000 misiri k'u ka taa sira kɔnɔ mais o mɔgɔ 100 yalama o kɔngɔtɔ bɛ se ka taa misiri kɔnɔ wa o kɔngɔtɔ tɛ se ka foyi kɛ foyi hali ala ye siranya o t'o sɔrɔ sila ala ye siranya yɛrɛ ɲuman ka d'a kan adamaden tɛ se ka ala bato ni ala ye siranya ten hali o ɲuman o t'o sɔrɔ oui bon hali ni yɛrɛ filɛ Ustaz Koyita Maliki ni jumhur ka nin fɛn na hawla hadihi al-qadiyya bon ne bolo hali ni jagako yɛrɛ tɛ par exemple i bɛ dugu dɔ kɔnɔ i b'a sɔrɔ dugu développelen tɛ peut-être comme le nôtre i n'a fɔ anw yɛrɛ ka état bɛ cogo min na an ka jamana fantan jamana don mɔgɔw bɛ gɛlɛyaw ni fɛnw kɔnɔna na bon waritigi dɔ e k'a fɔ ko bon ko e bɛ taa ka taa misiri dɔ jɔ peut-être d'une valeur de même 100 millions i bɛ taa ka taa 100 millions misiri jɔ bon n'i ye Mali ka fɛn lajɛ an b'a fɔ k'a fɔ peut-être jamana yɛrɛ mago tɛ o la silamɛ minnu bɛ jamana kɔnɔ olu mago tɛ o misiri sugu la miliyɔn 100 ko k'i b'u jɔ yan sisan wallahi jamana mago t'a la parce que fɛn wɛrɛw bɛ yen nɔ humanitaire fɛn dɔw bɛ yen olu bɛ bɛɛ ɲɛ b'olu la fana a bɛ se ka don o la olu mago bɛ o de la a bɛ se ka don o la docteurs bɛ yen ka ajizaw ni fɛnw des matériels ka o san ka taa bila olu kɔnɔ fɛn caman bɛ yen a bɛ se ka don min na min bɛ sigida nafa min bɛ jamana nafa wayi nka wagati dɔ ni karamɔgɔ y'a fɔ dɔrɔn mɔgɔ mun t'a faamu o hakili la ko lagosili don non lagosili tɛ alors que fɔ diinɛ ka fɔ a fɔ yɔrɔ la a ka faamuya cogo la o de don
bon ni an ye an bɔra o point na an bɛna se point ma ni ko min bɛ tan cogo la i y'a a bugunatigɛ di en même temps dalu min fana b'a yira fana jaga kan ka bɔ setigiw fɛ bon mais ni mɔgɔ yɛrɛ min taabolo kɛra par exemple e ka nafolo kuma bɛɛ ni a sera jaga ma san o san e bɛ jaga bɔ a la bon fasamaciya jumɛn de bɛ a bɔli fana la o tigilamɔgɔ bolo a bɛ nafa jumɛn sɔrɔ a la Allah ko yamhaqullahu riba wa yurbi as-sadaqat ayo de fani Qur'an kono ako riba nafolo o ye nafolo nɔgɔlen nafolo min ni Allahu Taala ye ko kɛlɛ bɛ ani mun cɛ o de riba dundaw ye riba bɛ nafolo min na nafolo nɔgɔlenw b'a la jaga ti bɔ a la foyi ti bɔ a la a ɲini cogoya man ɲi a ko Allahu Taala b'o nafolo nasuguya Allahu Taala b'o o tuse de o yurbi sadaqat jaga bi bɔ nafolo min na Allahu Taala de b'o jiti o ye ka ɲininkali jaabi de n'i y'a cayalen cogo o cogo e ye o nafolo nasuguya i y'a cayalen cogo o cogo karisa nafolo b'a bolo dɛ ni mobili hakɛ filɛ a ta de don ni citerne hakɛ filɛ a ta de don ni so hakɛ filɛ a ta de don nga abadan i t'a ye k'a fɔ ko a bi jaga bɔ a ka nafolo la i t'a ye k'a fɔ ko a ye sarakatu bɔ e yɛrɛ ɲɛ b'a jiditɔ la Ala k'o nafolo min filɛ ko a tuse tɔ de Ala b'o tuse nka a ko Allah y'a ye a b'o tuse de i b'a ye a bɛ kɛ dɔrɔn a kɛra komi n'i ye kɔgɔ bila ji la a bɛ yɛlɛ i bɛ kɔgɔ kɛ ji la wagati min est-ce que a kuruman tɛ wa a jɛman tɛ wa miniti kelen miniti fila a lajɛ i bɛ mun sɔrɔ yen yazub mais a tun bɛ yen mais a taara min ikhtafa ka tununa voilà donc nafolo jaga tɛ bɔ nafolo min na a bɛ o cogo de la nka nafolo min ni jaga bɛ bɔ a la e yɛrɛ ɲɛ b'a la fitinin don i b'a ye dɔ bɛ fara kan karisa kɔni a ye 1000 ma ɲɛna koyi san wɛrɛ ko a y'a kɛ 2000 ye a ko sisan ko a ye nin kɛ dɛ o tuma e yɛrɛ b'a ye don o don dɔɔnin bɛ fara kan ta dɔɔnin bɛ fara kan o ye Ala ka kalikan de Kuranɛ kɔnɔ o tuma min bɛ jaga bɔ a ka nafolo la dɔ wɛrɛ tɛ koyi dɔ de bɛ fara kan nka min yɛrɛ ko n ka sira foyi tɛ a la ɲini cogoya n ka sira tɛ o la ale kɔni b'a ɲini k'a fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn n'a sera 500 na tɔgɔ de 500 na ko fɛn ma sɔrɔ fɔlɔ ale mago bɛ 1,000,000 na n'a sera o la a bɛ taa 1,000,000 na ni 1,000,000 sɔrɔ la ko an bɛ miliyari de ɲini sisan don o don ale ko n'i ye 100,000 1,000,000 bɔ a la ko dɔ bɛ bɔ a la dɔ bɛ bɔ n ka jagokun na tuma ale bɛ to o de la fo a bɛ se yɔrɔ dɔrɔn a bɛɛ lajɛlen bɛ b'i bolo siɲɛ kelen nka min bɛ fitinin bɔ a la o tuma Alahu Taala b'o sɛmɛntiya de ka saraw ni balaw ninnu toujours e de bɛ kisi o ma n limana dɔ y'a fɔ ɲɛna don dɔ a ko o ye ale ka citerne 3 minɛ ne ko citerne 3 n ko yalama o wari bɛ taa joli la a ko citerne kelen bɛɛ bɛ taa 40,000 ni fɛn kɛra dɛ citerne kelen mun b'a kɔnɔ parce que a yɛrɛ y'a citerne ka bon ɲɔgɔn ye bon a y'a misaliya fɔ ne ko o bɛɛ b'e bolo a ko k'u y'a minɛ dɛ u ka dancɛ in na ko zɛndɛrɛ o ma dɔn a filɛ ne ko kuma e tɔgɔ di e bɛ to ka jaga bɔ wa ko ale ma se jaga ma fɔlɔ ka d'a kan ale ɲamaw bɛ yen quoi ale yɛrɛ bolo ani min baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu ye faw ni fɛnkɛw ye k'olu ye nafolotigiw ye donc ale ma se fɔlɔ mais ni nafolo in t'ale yɛrɛ ta ye nin y'a yɛrɛ ta ye ale bolo en tant que ni olu bɛ yen ale ma se quoi oui mais est ce que nin jaabi in fana nin tɛ a dɔnbaliya ye bon voilà o de kuma kɔnɔ mɔgɔ caman t'a dɔn de o mɔgɔ caman t'a dɔn de ale bolo ko ale ma se o ye kelen ye maa caman ta don o ye kelen ye mais souvent ni ko bɛ tan cogo la i fana kan ka ɲininkali kɛ voilà dɔnnibagaw bɛ yen i b'a kuma kɔni mɛn i bɛ jɛgɛ kuma mɛn o n'i ye alimami e bɛ seli misiri min na i gɛlɛya alimami walima i gɛlɛyara dɔnnibaga min na n'i ye ɲininkali kɛ ni kibaruya dɔw la i fana bɛ se k'a dɔn bon c'est là ne ye nin sɛrɛ 3 fara ɲɔgɔn kan o ye 1,500,000 caman
Oui. ka fara mobile yɛrɛ kan. Près de 120 millions. A caman tiɲɛna fɛ dɛ. Jɛgɛ bɔbaliya bɛ nin se adamaden ma kɛ. Jɛgɛ bɔbaliya bɛ se adamaden ma. Ka sara bi bin i kan, e yɛrɛ i b'a bɔ i ti tɔnɔ sɔrɔ a la, i jɛla kelen don tuguni. Ou bien a nafolo bɛ na ani perte baw bɛ na. Voilà, e bɛ nin kɛ mɔgɔ mun kɛrɛfɛ, mɔgɔ min yɛrɛ t'a dɔn k'a fɔ ko nin yɛrɛ bɛ e kun, a tigi bɛ e kasi e fɛ wa? Non. A tigi ma hɛrɛ sɔrɔ e fɛ. A tigi t'a dɔn k'a fɔ fɛn yɛrɛ bɛ e bolo. A tɛ kasi fɛ o. A t'a dɔn ko yɛrɛ kɛra. Nka ni a y'a sɔrɔ e kun bɛ ale ka hakɛ di a ma, mɔgɔ fɔlɔ min bɛ kule ale de don. Mɔgɔ fɔlɔ min bɛ kule ale de don. Donc o la ala ka hakɛ ni m'a di i k'a dɔn ala a bɛ yen. Innahu labil mirsad. Ala kɔni a dɛnnen don toujours. Inna rabbak labil mirsad. E tigi ala ale dɛnnen toujours que e lajɛ ne ko karisa bɛna mun kɛ, a bɛna min kɛ, yalama ne ko ala ko min ka kɛ a b'o de kɛ wa, ou bien ne ala ko min kana kɛ a b'o de kɛ wa. Donc o yɔrɔ la adamaden yanni o ka kɛ la e yɛrɛ de kan k'i yɛrɛ kɔlɔsi fɔlɔ bil akili. Ala taala ye hakili min d'i ma, i y'a faamu, i b'i yɛrɛ kɔlɔsi n'o ye fɔlɔ. N'i ye yɛrɛ kɔlɔsi n'o ye dingɛ caman bɛ yen i tɛ bin o kɔnɔ. Ouais, mais imam, a y'a min fɔ sisan, ni i bɛ ka don k'o de fasari di sisan, parce que an bɛ ka kuma fadlu ikhraji zaka, c'est-à-dire bonyaku ni nafa min bɛ jaga boli la, c'est-à-dire min fɔ a bɛ nafolo saniya kosɛbɛ. Et bon, i ko ko yamhaqullahu riba wa yurbi as-sadaqat. Allahu taala riba nafolo a b'o touché n'o goroko ye, a b'o touché ni ka sarakatu ka olu jidi. Mais ye sarakati y'a expliqué tan i n'a fɔ jaga. Bon, effectivement kuranɛ kɔnɔ fan caman na, c'est-à-dire ala bɛ jaga ko fɔ bi sadaqa, khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Très bien. Bon, nous ou bien innama sadaqat, mais voilà, ala akama jaga de ma. Mais an b'a fɔ ko saraka, an b'a fɔ jaga. Jaga ni saraka yɛrɛ danfara jumɛn o Ustaz Koyita? Alhamdulillahi rabbil alamin. An bɛ se k'a fɔ as-sadaqatu juz'un min az-zakat. As-sadaqa hiya juz' min az-zakat. Ale ye part dɔ ye ka bɔ jaga la. Cogo jumɛn na? Voilà. Parce que e yɛrɛ ko sisan yɔrɔ o yɔrɔ kuranɛ kɔnɔ ni Alahu taala bɛ kuma as-sadaqatu kan, laɲini ye jumɛn ye? Az-zakat. O kuma ni o kɛra sisan, o de la dɔnni b'a fɔ ko sisan ko kuma jaga de fanga ka bon ka tɛmɛ sarakatu kan. Alors que sarakatu min filɛ a minal zakat. Mun ka d'a kan ale bi bɛɛ de kan. Ale bi bɛɛ kan. Mais zakatu ale bi kɛrɛnkɛrɛnlen mɔgɔ dɔ ye. O kɔrɔ hali ni nafolo fitinin dɔrɔn b'i bolo i bɛ se ka sarakati bɔ. Ayi nafolo ko tɛ o, a caman tɛ o. Dɔrɔmɛ 2 i bɛ se ka dɔrɔmɛ 1 bɔ a la k'a di. Dɔrɔmɛ 100 bɛ ne bolo. Ne ye tɔgɔ di, n ye 10 bɔ a la k'a di garibu ma sira fɛ. Hazihi sadaqa. Ne sarakati. Sarakati. Baraji b'a la. Baraji b'a la. N ye dumuni tobi, n ko mɔgɔ a ye n'an ka dumuni kɛ sadaka. Y'a ye. Donc 20,000 bɛ n bolo, a ma fɔ ko a fara ko a ma se jaga ma, n ye 2,000 ta k'a di dɔ ma sadaka. A bɛ nisɔndiya. Donc sarakatu min filɛ nin o bi bɛɛ de kan. A bi bɛɛ kan. Mais jaga tɛ bɛɛ kan. Jaga tɛ bɛɛ kan. O de la min malin maqsusin ila jihatin maqsusin. I m'a ye. Ale bi bɔ nafolo la, nafolo min ni a kɛrɛnkɛrɛnlen don ila jihatin. A bɛ taa fan de fɛ, wa o fan yɛrɛ maqsusa a kɛrɛnkɛrɛnlen don k'a fɔ k'a ka taa nin fan in fɛ. K'a fili o dɔrɔn tɛ ten. Sarakatu i bɛ se ka sarakatu di bɛɛ ma. Sarakatu i bɛ se k'a di bɛɛ ma. I n'a fɔ i bɛ se ka hidiya di bɛɛ ma cogo min. Mais jaga mɔgɔ de bɛ yen k'a kan ka di olu ma.
o de la sarakatu caman aya caman bɛ kuranɛ kɔnɔ dɔnnibaw y'a tafsiri kɛ ni zaka de effectivement n'i y'a fasara yɛrɛ lajɛ o bɛ jaka de ko fɔ kosɛbɛ oui mais rasul sallallahu alaihi wasallam yaqul dawu mardakum bisadaqa o ye ko saraka min bon n t'a fɔ wajibi don min ɲininen an kelen bɛɛ fɛ o y'o de ye quoi o ye o de ye i y'a faamu beti bi nafsika e yɛrɛ ko ni kari a bɛ kari ka fɛn min di n'a sɔrɔ sisan wari b'i bolo sisan n'a sɔrɔ bi miliyɔn kelen de bɛ i ka poche kɔnɔ mais e bɛ se ka kari ka min di mɔgɔ ma bi n'a sɔrɔ o ye 1000 o ye ka kari ye mais n'a kun fara ko jaga de den hakɛ de fɔlen bɔ o la o tuma e bɔra dɔrɔn i ye 1000 ta k'a di dɔ ma i ka hamina dɔ la ala ni bana in bɛ na ala n bɛ fɛ ka fini ou bien i ma fɛn yɛrɛ fɔ i ko ala n ye nin di sarakatu de don ala n protège ani ka nafolo yayi hasinu amwalakum bisadaqa oui donc ayo do sansara kono a ka nafolo do sansara kono ni sarakati kuma a b'o cogo de la ina fɔ jaga fana b'o la même temps ina fɔ min fɔ wala ina fɔ jaga b'o cogo la o de la n ko i ma n ko sarakatu a bi bɛɛ de kan nka tuma caman e yɛrɛ de b'a laɲini e yɛrɛ fɛ k'a fɔ ne kan ka nin hakɛ de bɔ n kan k'a di jɔn ma e yɛrɛ de b'o kɛrɛnkɛrɛn i yɛrɛ ye ala t'i jalaki o la bɛ kadiri to a ka tigɛ n'i seko damanjira ye o kuma donc o danfara o de bɛ jaga o ni fɛn ka ɲɔgɔn cɛ sarakati ɲɔgɔn cɛ maa caman bɛ yen o kan ka sarakatu bɔ mais dɔw bɛ yen olu man ka jaga bɔ ala ka hakili ɲuman d'a ma ala ka hakili ɲuman d'a ma o de la ala ka kuran ala taala bi kuma dɔ fɔ an ɲɛna ko wa rahmati wasi'at kulla shay'in a ko ale ala taala ka hinɛ ko a ye fɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen labɔ sa aktubuha lillazina yattaqun nka hinɛ min filɛ nin dɛ n'o ye fɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɔ labɔ ala taala ko ale bɛna sɛbɛn k'a di mɔgɔw de ma mɔgɔ mun bɛ siran ala taala ɲɛ ani mɔgɔ mun wayutuna zakata ani mɔgɔ mun bɛ jaga bɔ tuguni donc ala ka hinɛ a bɛ mɔgɔ de sɔrɔ mɔgɔ min toujours ne bɛ siran ala ɲɛ ani ne bɛ jaga bɔ ayi ni bɛ jaga kɔni bɔ tuma bɛɛ lajɛlen ala siran de bɛna ka d'a kɛ e filɛ ka min bɔ a man di bɛɛ tɛ se ka kɛ cɛ bɛɛ tɛ se ka kɛ maa caman bɛ yen a bɛ se ka taa seli misiri la o ka nɔgɔ o ma ka nafolo bɔli a y'a an ka dugawu kɛ bɛɛ bɛ dugawu kɛ bɛɛ bɛ tigɛ kɔrɔ i bɛ dugawu kɛ nka n'a fɔra ko nafolo bɔli ko o waati sera muskila bɛ yen zahaba ahli dusuri bil ujur o kuma o yɔrɔ o bɛna jɔ dɛ o yɔrɔ o bɛna jɔ a ma nɔgɔ wala ali yɛrɛ min fɔ k'a fɔ ko inna Allah subhanahu wa ta'ala yurbi sadaqat c'est-à-dire i bɛ sarakati minnu bɔ que ça soit a kɛra sarakati yɛrɛ a kɛra jaga ye nin bɛ a bɛ e y'o min bɔ a b'o lamɔ de a dɔw yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko n'a bɛ sarakati ninnu bɔ n'a bɛ fɛn ninnu bɔ k'ala b'a lamɔ kama yurabbi ahadukum faluwa kama yurabbi ahadukum faluwa i n'a fɔ dɔ la kɛnɛ ka sodenni a b'a lamɔ cogo min na fo ka kɔrɔbaya sariyaw ye toujours a ko waati dɔ la ko k'ale to mɔgɔ kana na golfu la bon a nana a kun y'a nata ko ko ni a y'o baara ninnu kɛ ni ye nafolo dɔw sɔrɔ o la ko wa nawa c'est-à-dire a ye ŋaniya ta a yɛrɛ ka village n'o ye a yɛrɛ bɛ bɔ dugu min na k'a bɛ taa misiri dɔ jɔ yen dugu la sa k'a fɔ misiriba dɔw tɛ a yɛrɛ hakɛlama bon a y'o min kɛ a nana effectivement a taara ka taa misiri in baara daminɛ a yɛrɛ farala mɔgɔw kan baarakɛlaw kan u bɛ dingɛw sen ka fɛnw kɛ bon a sɛgɛnna a ka forokiya b'a la a sɛgɛnna cɛkɔrɔba don a nan'i sigi sira kun kan bon musokɔrɔba dɔ nana o tɛmɛtɔ a la o bolo wahid fakir miskin o nana a don kama muso in ye misiraka ko wari la o b'a fɔ ko la livre égyptienne al-junayhul misri musokɔrɔba in tɛmɛtɔ a la musokɔrɔba in ye jinɛ saba salasatu junayhat a y'o bila a bolo a sɔrɔ a kun birilen quoi parce que poussière ni fɛn b'a la ale ye wuli k'i kun kɔrɔtan a y'a sɔrɔ musokɔrɔba jɔlen b'a kunna bon musokɔrɔba kɔnɔ a ye fɛn in lajɛ ale ko ni mun ye musokɔrɔba kɔnɔ peut-être wari in dɔgɔyara
anyana musora ko no ko ndoro be bolo musora ko ndoro ne bale bolo musora batara iba do musora ni kodo c'est-à-dire doy aller wole kabo Arabie Saoudite amiru do un prince kaka jagabo wati sera ka ba fe ko cega kai magla aye aka mogo munu na kaka doluma iba ay musora ni dola parce que ay musora anana musora nga hala jite mine jaja adi musoro fula olu che sara Allah do dinge do re fatura par accident na olu do me de ba de bolo ale de be ni bara no ke ka olu tan char iba do unana kana so do jowie ka falu ni mishu sangu duma ko seneke nayi en même temps la compte fona dai boy kay 3 livres égyptiens musora uridi ima ala ya la mo chukumina boni mai irana ka fo saraka ni jaga gwan santé islamia konnana a here folo ya bo bakatadi usa udron taw ni yake ala ya kalika fo kwa ba ko falen tukuni men te ko falen ya usa ko ita oui wa aksar wala mi fe ko de fodron e misalami fodron ni ala ka kuma kandi ala yo de fo wa ma 10 minutes ma du ñonche ay non ala tiyara soso ay وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين mais e bolo sisan ka fo est ce que ne sara indi est ce que dora bna soro eta imiti kuna wa dora ta soro wa wera tne ma gonya koy a shaytanu ya itu kul fakra afle no poro donc e be kon bi kenine ni bora est ce que ni minanya ble ne ka wa mu ga bimbulo est ce que ne wa fla bora afa na ke wa mu amble ouais on a que watan segede otina fo isrobli donc ebi green siza kebi don ni ka farawa muganga o kuma o mugan yɛrɛ tɛ dafa dɔ bɛna b'o la kasara dɔ bɛ bin a kan dɔ bɛ bɔ a la o yɛrɛ min filɛ nin ye e b'o di waati min i kasi baatɔ man b'a di a hɛrɛ foyi t'i kan e bɛ fɛ k'a fɔ c'est à dire jaga waritigi kana siran jaga boli ɲɛ ayi a b'i ka nafolo jidi de ayi a b'a jidi o waritigi kɔni ni ka kiku sarakatu ni jaga kɔni man ka to ka ban i la fewu adi hali kana di b'a filɛ ouais mais par exemple moi mi waritigi c'est 100 millions b'a bolo il est dans les affaires et par exemple mais aw daga fuko jaga be bo sarakati fana e o fo sa ya différence fo bon kuma donna na na sugula mo be no kana sugo mina bolo be waru wa keme fla dinima be keme duru dinima bon mo fin duma est ce qu'ale bo minke o be se ka blaka jaga no lawa ayi adu ma di sangono de ba wolo te fengele yo ale yo di ayere akadi ayere chukumi ale ba di ochuwa po jaga dun ala taala yo ketuwa de fo o miqdaru be abi ke wati mina ulu fole ne do abi di mo ma ulu fole ale ni keme so di lo kara chwa ko ke do bina ale ka so mo ma teru de do adobe an aflawn do adobe ade akanya makalo de do uye ulu ka tabolo yo kala da ne ka fin sarakatu do abadi mais ala ko ninga ke chukumi jaga ke chukuma ayolu foka watu foka tlaka kanga ke wati men kanga di mo makur ala yo tala yo préciser aba ko be ni latika ni tila mo ta bla kuna ko ne be ninke ko men kan jaga bo remplacer ata no bla kuna otma aman ko bla ngolo abada o fan ko tete fa ay ka jaga bo ka di atiguma wadondra Balmal Silamo wal sisan avec un mec ka radio mandi ka radio chende ni juma dum bayin kon na ikaro ka fo mi utkalo yi ale cliff lay bi 100 2024 mi muharram yanko mo jomine ale cliff won woro bi 100 bakene kemenani sambinani ani san woro ala kira sallallahu alaihi wasallam boli makani kata madina no ye ijra san ni ambe o kalo folo labi ni wati na inshallah subhanahu wa ta'ala no muharram kalo no jomine ni ashura fana be o kon na kamine adam no wati nunna mais ni an jaga yɛrɛ lajɛ imam Koita ala man tajib ale de wajibi jundi kan alhamdulillah rabbil alamin o ko yɛrɛ kulman bayi jaga bi wajibi ya joni kan alal ghani setigi ala ma ke be de nafolo mo ngombolo ala ma ke be wa ala ta ke be ni ya ka fo if afrema kwa bi kunde nothing ati mina mi ngora ati fa kata yun sikatula
la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha aw illa ma ataha illa ma ataha yayi ay ala kon ta fo nin ke few fa ka soro ale de possibilité de ema ala b'a fɔ waati min a kɛ o kɔrɔ y'a ye bila de kan k'i bɛ se k'a kɛ wa a b'a dɔn k'i bɛ se k'a kɛ o cɛ ne bɛ se ka fɛn dɔ ɲini e fɛ ne bolo k'a b'i bolo mais a t'e bolo sila ne t'o dɔn nka ni ala ko adamaden ka fɛn min kɛ ala b'a dɔn k'a fɔ ko a se b'i ye wa i bɛ se k'a kɛ de o tuma jaga bɛ mɔgɔ min kan alal ghani nafolotigi n'a fɔra ko nafolotigi nafolo an bɛ baara kɛ ni sanu ni wari min o dɔrɔn tɛ fɛn caman de bɛ don mɔgɔ kɛ ganiw ye o fɛn ka ca komi i ka ɲininkali ma s'o ma fɔlɔ la ala i bɛna ɲininkali kɛ i y'a faamu bon fɛn caman de bɛ mɔgɔ kɛ nafolotigi ye ka d'a kan jamana dɔw la n'i taara n'i ko waritigi n'a sɔrɔ nafolo mugu caman t'ale bolo n'a sɔrɔ fɛn dɔ de bɛ yen olu b'ale bonya ni waritigiya ye o de la wa ale ye o yɔrɔ waritigi de ni o ye o tɛ yan o tuma o la sisan ale ka waritigiya ye fɛn min ye o tuma silamɛya bɛna o de walawala jaga bɛ bɔ o la cogo min ani n'a y'a sɔrɔ jaga man ka bɔ o la ou bien sira min bɛ kɛ sababu ye ni jaga bɛ se ka bɔ a la hali n'a ma kɛ ni o yɛrɛ ye o tuma silamɛya bɛna da maga o yɛrɛ la taalen ɲɛfɛ o tuma i ka ɲininkali jaabi ye min ye dɔrɔn jaga bɛ wajibiya nafolotigi de kan o sazo ale yɛrɛ fadala waati jumɛn jaga wajibiyara alakira alayhi salatu wasalam n'a ka sahabaw kan hijira san 2nan i n'a fɔ sun cogo quoi i n'a fɔ sun cogoya alakira bɔli magankan na a ye san 1 kɛ a bi kan ka installer a ka sogo ani a bɛ bɛn ɲini mɔgɔ mun ɲɔgɔn cɛ n'i nana dugu la i bɛ sigi cogo di a ye olu labɛn san fɔlɔ o kuma san 2nan o daminɛlen o kuma kuranɛ aya de jiginna a kan k'a fɔ a ka jaga minɛ silamɛw la hijira san 2nan hijira san 2nan alakira bɔli magan ka taa Madinɛ o kɔrɔ ye ka o to magan a kun tɛ yen mais sahaba tun bɛ ɲɛ ɲɔgɔn ma o i n'a fɔ yɛrɛ ka ɲininkali o tun bɛ sarakatu bɔ o tun bɛ hɛrɛ caman de kɛ ɲɔgɔn ye nka ka dantigɛ dɔ kɛ k'a fɔ ni nafolo sera nin ma k'a jaga bɔ o wajibiyara alakira alayhi salatu wasalam n'a ka sahabaw kan Madinɛ de sinon o tun bɛ ɲumanya baaraw kɛ ɲɔgɔn ye o tun bɛ ɲumanya baarabaw de kɛ an ba Kadija yɛrɛ o belebele voilà Sayidati Kadija voilà a y'o kɛ n'i ye alakira alayhi salatu wasalam furumuso ka hadisaw jateminɛ a caman a ye hɛrɛ baden caman sarakatu alakira tun bɛ baganw faga hali k'a to magan k'a di sigiɲɔgɔn ma sarakatu ni dɛmɛ alakira alayhi salatu wasalam a furumuso waati min ni alakira bɔra gari hira faraw kɔnɔ ka na Sayidatu Kadija a ye kuma dama de fɔ a ko ala t'i malo dɛ inna Allah la yukhzika abada a ko ala t'i malo dɛ ka da kun ɲuman kɔsɔn i bɛ deni girin ta i bɛ balimaw dɛmɛ i bɛ cɛsabatɔ dɛmɛ a y'a jate k'a jate i bɛ hɛrɛw kɛ sarakatu n'a ɲɔgɔnnaw ninnu a y'o caman de fɔ k'a fɔ k'o de ye alakira ka baara ye ko kuma ala t'i malo ne ka yira la k'a fɔ nin jogoba in mana kɛ maa o maa la fa inna Allah la yukhzika abadan ala t'i labila a t'i malo a t'i labila o ayi ni i bɛ sarakatu kɔni bɔ hali ni tɛmɛtɔ yɛrɛ sara ni kojugu dɔ o de la o y'a fɔ misaliya dɔ hikayatu dɔ bɛ yen ko nafolotigi 2 don nafolotigi 2 kelen bɛ yen ale bɛ hinɛ fantanw na a bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ nin don in lisu o tɛ min bɛ sira da mɔgɔ ɲɛ siratigɛla a y'a ye waritigi fɔlɔ in bɛ na o girinna k'a fɔ ɲɛna haya i yɛrɛ kɔlɔsi dɛ n'i ma segin cɛ bɛlɛlen don nin yɔrɔ in na ɲɛfɛ a bɛ kan ka mɔgɔw faga a b'u ka nafolo bosi fɔlɔ nana o y'o fɔ ɲɛna o y'a dɛn o sɛgɛra 2nan nana mɔgɔ si ma kuma o fɛ bɛɛ diminen don kɔrɔ o diminen don mɔgɔ fɛ mɔgɔ yɛrɛ diminen b'a fɛ a girinna dɔw ko a ma ko ko mɔgɔ bɛ ɲɛfɛ dɛ an t'a fɔ a ye wa dɔw ko ayi an t'a fɔ a ye
kuma mɔgɔw tora ɲɔgɔn sama na fɔ cɛ taara cɛ taalen a surunyana a kɛra komi a hakili y'a sɔn halisa ala bɛ fɛ k'a ka duwawu minɛ a ko yɛlɛma mankan jumɛn de bɛ kan ka bɔ aw fɛ dɔgɔ ko yɛlɛma i tɛ fara n na wa dɔ ko ayi ko fɛn dɔ de bɛ yen siratigɛla de bɛ siratigɛ ale bɛ nin kojugu bɛɛ kɛ mɔgɔw la ko aw tun b'o kuma na mun na aw m'aw fana ɲɛna ko mɔgɔw ko k'i tɛ mɔgɔ ye i tɛ hinɛ mɔgɔ la o de la mɔgɔ tun bɛ ɲɔgɔn sama o de la o ko depuis o bɔra dɔrɔn o kɛra mɔgɔ ɲuman ye koyi o de kɛra sababu ka kɛ walanda ye ka da ale ma mais fɔlɔ dɔrɔn o ye sira minɛ dɔrɔn o ko k'a ka jɔ k'a ka jɔ kana ta dɛ k'a fɔ mɔgɔw ma ko hɔn fɛn ba don ɲumanya dan don mais hidiya ala ka bisi hali ni kasara y'i sɔrɔ i ka du kɔnɔ ni i bɛ sigiɲɔgɔnw b'i bolo nin cogo la o bɛɛ lajɛlen na fari kan bɛɛ bɛ fari tout le monde wallahi adamaden kɔni n'i bɛ to ka hidiya ni kado di mɔgɔ ma dɔrɔn ɲɔgɔn kanu o de bɛ sabati jaga o belebele jaga o la belebele wallahi hali mɔgɔ min yɛrɛ hali ne tɛ saraka caman n'i bɛ jaga kɔni bɔ a cogoya la wallahi mɔgɔ b'i gasi sigi bɛɛ bɛ dugawu k'i ye o n'i y'a di mɔgɔ o mɔgɔ ma hali ɲina cɛ dɔ ye 20,000 di ne ma kun k'a di dɔ ma o y'a sɔrɔ don fɔlɔ la a nana ka na sigi ka cɛ kɔnɔ a ye tile 15 bɔ yanni a ka jagabɔ waati ka se tile 15 a b'o bɔ a bɛ seli misiri kɔnɔ a bɛ fɛn kɛ fo cɛ ka jagabɔ waati nana a bɛ jagabɔ a tɔgɔ di sunkalo waati de cɛ ye min di a ma 18 ani dɔɔni bon ale dun bɔra village min na ka na a yɛrɛ ka na gɛlɛya caman de bɛ yen nin t'a a bɔ kosɛbɛ o tuma waati min jaga dira ma a ye tile damani kɛ a bɛna taa waati min a ko cɛ ma a ko n bɛ fɛ ka taa sini ni Alahu Taala ye sini jira n na n bɛ taa o y'a sɔrɔ cɛ yɛrɛ bɛ misiri kɔnɔ ye a bɛ cɛ ka jagabɔ waati dɔn a b'a bɔ a ka jagabɔ waati dɔn mɔgɔ ye dugawu kɛ ka d'a kan a ye tile 15 ɲɔgɔn a bɛ seli misiri kɔnɔ a yɛrɛ bɛ jɔ sɔfɛ fɔlɔ la mɔgɔ kɔfɛ ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ jagabɔla in ayi delikɛla in 18 dira ale de ma sisan donc o de bɛna segin sisan a y'a fɔ ko dugawu ka kɛ ale a bɛna segin i n'a fɔ sini ɲɔgɔn na o y'a sɔrɔ waritigi yɛrɛ bɛ misiri kɔnɔ ye donc salamu bilala a ye mɔgɔw fo fo ka taa bolo don waritigi yɛrɛ bolo o dugu jɛra fajiri sera sisan yarɔ sini sɔgɔma a kan ka taa bon cɛ ye ɲininkali kɛ ko min ko a bɛ taa voyage sini ko yalama a bɛ min donc o ye a wele ka na ka fɛn dɔ di a nana sɔli alfajira bon a ye 20,000 ta ani dɔwɛrɛw bɛ yen olu yɛrɛ dɔɔni fara ɲɔgɔn kan k'a di a ma n ko a dira cɛ ma dɔrɔn wari bɔra cɛ bolo ka bɛn a kulera de a balila quoi a ko ale tun t'a dɔn k'a fɔ ko ale bɛna ni ɲɔgɔn sɔrɔ 40,000 ɲɔgɔn ale bɛn'o sɔrɔ ko ayi ale bɔra ka gɛlɛya min to a ka so bon o tigilama min filɛ nin ye sa a bɛ dugawu min k'i ye dugawu tɛ bin bon i b'a dɔn hali n'a ma da o ka dugawu kɛ c'est fini c'est-à-dire adkhalta al-farha wa surura fi qalbihi i y'a faamu o tuma o min filɛ nin ye ani a ye ɲɛji sumani min jigi o ye hinɛ de wallahi Alahu Taala tɛ e bololankon bɔ abada bon alors que waritigi bɛ nin bɔ a tɛ foyi tɛ tiɲɛ ye foyi tɛ foyi tiɲɛ a tɛ foyi tiɲɛ ala ka kari di ma waritigiw ala ka kari di ala ka kari di mais nin bɛɛ n'a ta o ta vraiment an bɛ dugawu k'u ye caman fana bɛ olu kɛmɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔw la k'u jɔ u jɔyɔrɔ la alimami mais min ye problème e ko ala man tajibu zaka e ko setigi ko jaga bɛ wajibi o de kan i y'a fɛɛrɛ a kuma ma a ye mɛ ɲɔgɔn kari dɔrɔn de kɛ i bila ka segin na mais est ce que an ka alimamu ni an ka wajulikɛlaw olu fana b'a bɔ wa olu kan ka bɔ wa alhamdulilayi ustaz alimamu bɛ jaga bɔ alimami kan ka bɔ walima alimami b'a bɔ alimami b'a bɔ alimami kan k'a bɔ alimami kan k'a bɔ a b'a bɔ fana alimamu b'a bɔ u kan k'a bɔ mais ko fɛ ko alimami ko dɔw b'a fɔ k'olu ma deli ka alimami ka jaga bɔ voilà u b'o fɔ alimamu ma dɛ ko min ka di alimamu ye dɔrɔn i b'a d'a ma dɔrɔn a b'a bila poche kɔnɔ o ye tiɲɛ ye o ye tiɲɛ ye o yɛrɛ ye tiɲɛ ye n bɛna wara sila
muna alimami bi jaga bɔ alimami setigi kelen alimami setigi de man ca setigi b'o la kɛ setigi b'o la mais alimami setigi c'est rare mais mɔgɔ o de kosɔn mɔgɔw ko alimami t'a bɔ ni alimami sigi 100 o 100 na sɔrɔ ni alimami sigi 100 o 100 80 ou 90 o bɛ fantanw de u bɛ balo u bɛ se k'u ka nasɔngɔninw sɔrɔ u bɛ ala ka sutara la mais Oustaz Koyita nka kelen mun bɛ yen sisan ni an ka fɛn ninnu an ka cérémonie baw ni fɛnw na ni anw dun n'an taara yen n'an ye alimamuw ye i b'a sɔrɔ bazɛn baw b'u la e ko fantanw don hali sisan moi je ne comprends pas bon e ɲɛ b'o bazɛn belebele mun na o de y'a bɛɛ ye o y'a bɛɛ de bien brodé bien brodé ani mobili min b'a bolo dɛ o de y'a dan ye o y'a dan de ni donna so kɔnɔ a fa ka compte ye ala ka sɔrɔ yiriwa voilà ala ka sɔrɔ ala ka sutura i ɲɛ bɛ o dulokiba min n'a kan na ani a nana ni mobili min ye n'a bɔra o la dɔwɛrɛ tɛ yen fɛn maralen tɛ yen waritigi dɔw y'o d'a ma kɛ ala a bɛ se ka kɛ waritigi dɔw y'o d'a ma ou bien ale yɛrɛ ye a ka 1000 na 2000 a y'o fara ɲɔgɔn kan ka dɔ san wɛrɛ bɛ se ka kɛ o nka kelen mun komi sisan diɲɛ évolué la caman bɛ yen olu y'a ye k'a fɔ alimamiya ni tora kɛ e yɛrɛ nin da o kan ten ne ti dɔ kɛ a bɛ kɛ baara ye o kuma caman bɛ baaraw kɛ sisan ni nun sɔrɔla olu kɔni o b'a jagabɔ vraiment an bɛ foli k'o fana na n ye alimami dɔ yɛrɛ il est même menuisier voilà a bɛ menuisier kɛ ni seli waati sera a bɛ taa maaw lasiri n'a a ka finiw ye n'a tilala a bɛ na a ka télé la silamɛ bɛ nin de fɔ silamɛ bɛ nin de fɔ komi o kuma faamu mɔgɔ caman fɛ bon olu minnu ni ala ye hɛrɛ kɛ o t'a bali fana setigiw minnu don a bɛ seliw kɔfɛ a ka hakili to alimami na ka denbaya la voilà i yɛrɛ tun bɛna o de faga fara bon sisan f'u ka hinɛ alimami na dɛ alimami kɔni ni alimami ka senɔ cayara foro kɔnɔ i n'a fɔ e ka seli e senɔ ka k'i ka foro kɔnɔ cogo min seli tɛ kɛ seli tɛ kɛ alimami ye 24 kɛ butigi kɔnɔ e yɛrɛ ye 24 kɛ butigi kɔnɔ seli waati bɛɛ tɛ sɔrɔ dɛ e ma fa kɛra sababu ye bi misiri dɔw bɛ yen o bɛ langoloya i bɛ don misiri dɔw kɔnɔ yalama alimami ye jɔn ye i tɛ alimami kelen jɔlen sɔrɔ tu as vu parce que i b'a sɔrɔ principal b'a ka occupation na a tɛna se k'o bila parce que a ka denbaya baara b'o la setigi minnu bɛ yen aw tɛ dɛmɛ k'a ye aw tɛ dɛmɛ k'a ye kuma tɔ minnu n'a ye 2 minutes retard kɛ mɔgɔw mankan ci a la a ko ka ca mais an ka misali ta dɔrɔn même Abubakar Sidiki lajɛ a nana waati min na silamɛw ɲɛmɔgɔya la bon a continue k'a bɛ taa sugu la Umar nana fɔ a ye Abubakar Sidiki ko tɛ ten cogo la e tɛ se ka taa sugu la e ye silamɛw ka ɲɛmaa ye bi u mago fana bɛ se ka jɔ i la o tuma a tɛ ɲini sugu la mais ale bolo n'a ma taa baara kɛ fana denbaya tɛ fɛn kɛ bon Bayitul Mali ko nana nin cogo la silamɛw ka wari bon a sigira nin cogo la o kumana wari de bɛ e kana to e k'i sigi ten o kumana wari musaka min kan ka don i la o bɛ ta an ka wari bon na ka o d'i ma c'est comme ça Ustazu Sila ni ala ye dɔ sɔrɔ i ye sɔrɔ nɔgɔya i yɛrɛ ma o de ka fisa ka tɛmɛ bɛɛ ka bi ala kan n'i ma farati k'i ɲɛ dɔn na i tɛ bonya bilen i tɛ lamɛn e yɛrɛ tɛna se ka tiɲɛ fɔ bilen o de kosɔn caman bɛ yen o tɛ se ka tiɲɛ fɔ bilen Allahu akbar dɔ ye 5000 5000 di e ma o sigilen de don o ka baara tɛ foyi tiɲɛni kɔ ni k'i bɛ kuma wagati min dɔrɔn o kuma i ɲɛ bɛ ni o ɲɛ bɛ ɲɔgɔn dɔrɔn o kuma i b'i kunkolo jigin aliyadul uliya khayrun yasufa bolo min b'a dun bolo min b'a di toujours e min b'a minɛ i b'i kunkolo sura ye dɛ o de la ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye o kuma Ustazu i ka kuma jaabi ye min ye o la alimamu minnu ni Alahu Taala y'a se kɛ u ye o bɛ jagabɔ nka alimami setigi de man ca mɔgɔw ɲɛ b'u la cogo min ala ka nɔgɔya ala ka nɔgɔya sinon ne kun bolo i n'a fɔ komi e yɛrɛ y'a fɔ sisan ko diɲɛ yɛlɛmana bon ne bolo diɲɛ ka yɛlɛma in a y'a to setigi fana cayar'u fana na dɔɔni a ma ca halisa o b'a sira de kan o b'a voie de kan u b'a voie kan vraiment ala ka garisigɛw fɔ ni o b'a voie de kan e ma parce que e yɛrɛ y'a fɔ cogo min ni caman ye dulokiba ye karamɔgɔ kan na karamɔgɔ yɛrɛ ye mobili nin sɔrɔ o hakilila ko fɛn bɛɛ b'a bolo o tun ye 1000 min ni 2000 min o t'o di bilen o hakilila ko fɛn bɛɛ bɛ bolo alors que foyi tɛ bon hali n'o mobili nin b'a bolo au moins e ka 1000 ka n'o tigɛ parce que a tɛna essence sa o la wa voilà Sila ala ka bɛ sɔrɔ adamadenw ka faamuya tɛ kelen o
adamaden ka faamuya tɛ kelen ye n'o tɛ jaga jɔyɔrɔ ka bon silamɛya ka société kɔnɔ kosɛbɛ n'a bi bɔ a bɔcogo kɔnɔ na o kuma bɛɛ bɛ lafiya nafolotigiw an b'u wele su ani tile de an b'u wele su ani tile k'u ɲɛsin jaga ma a tɛ nafolo ban a b'a jidi de a t'a ban ayi a t'a ban wallahi a t'a ban o dangana b'i bolo mais an filɛ ala o t'a la ka kuma yan ni a ye fɛn min di ka bɔ ka nafa ala ko ale b'o remplacer e yɛrɛ y'a misaliya di sisan wayi i y'a misaliya di wa tiɲɛ de don han o ye ala yɛrɛ ka kumakan de dɛ ni adamaden kɔni n'i ye fɛn o fɛn di ala ko i k'a di e y'a di ala b'a remplacer di fo a ka caya n'o ye o tiɲɛ fa huwa yukhlifu fa huwa yukhlifu kɔni siga foyi a b'a nɔrɔ bila ni k'a jidi adamaden ne ye bakili ye ni ne ye dɔrɔmɛ tan minɛ e bolo ni ko n bɛna segin n bɛ dɔrɔmɛ tan de d'i ma o tɛ ya o ye an ka hakɛ de ala yɛrɛ ko an ka kɛ ten nka ni ala ko n'i ye ɲuman kelen kɛ ale b'a sara 10 de la o tiɲɛ ila sabamiya aw ziyada voilà wallahu yudaifu ma sha donc o de la ala ko bon faamuyabaliya don mɔgɔ caman ta ye i n'a fɔ yɔrɔ y'o fɔ kuma kɔnɔ cogo mɔgɔ caman bɛ yen olu m'a faamuya n'o tɛ ni ko in faamuna a bɛ kɛ o parce que mɔgɔ caman de b'a yɛrɛ bila k'a ko ale t'a kɔnɔ jaga yɛrɛ kɔnɔ bi alors que n'an da sira ma i b'a kɔnɔ bi maa joli bɛ yen bi 10 millions 20 millions 30 dalen don ka compte kɔnɔ san 1 san 2 o million 30 o nafolo dɛ n'i y'o ɲininka dɔrɔn ko ne ma se jagabɔ ma koyi a ma se a yɛrɛ fɛ dɛ ouais mais karamɔgɔ o la aw tɛ k'aw jɔ aw jɔyɔrɔ la dɛ karamɔgɔ kɔni bon an da y'an fɔli ye dɛ o de ko don k'a b'a fɔ ka caya wa a bɛ to ka fɔ parce que hali ni tora k'a fɔ ka caya misiri la a b'a fɔ est ce que karamɔgɔ est ce que jagako t'a la wayi bon hali ni jago karamɔgɔ a ko ne y'i ta bɔ o jɔrɔ man ka k'i la o jɔrɔ man ka k'i la voilà ko karamɔgɔ yɛrɛ k'a ye juma 3 kɛ sisan a tɛ foyi la jagako ouais parce que d'habitude yɛrɛ fɛn na muharram walima zulhijja laban ninnu an b'a ye alimamuw bɛ kutubaw yɛlɛ a kan effectivement o y'a bɔ waati parce que o san yɛlɛma ye voilà o ye san yɛlɛma ye i n'a fɔ i ye min fɔ mɔgɔw ka wari nafolo sɔrɔli a n'a san yɛlɛ o tɛ kelen ye tuma dɔw ta bɛ bɛn sunkalow ma parce que sunkalo fana dépense waati ye dɔw b'u ta bɛn o ma mais généralement kɔnɔ min bɛ o muharram ninnu an b'a ye alimamuw ni fɛnw u bɛ kutubaw ni fɛnw k'a kan mais nafolo sugu jumɛnw de bɛ yen ni jaga yɛrɛ kan ka bɔ o la Ustaz Koyita alhamdulilahi rabbil alamin nafolo suguya mun ni jaga kan ka b'o la olu bɛ tilan ka taa tilayɔrɔ dama ma a fɔlɔ a ye fɔ min ma ko bahimatul an'am nɛɛma baganw yɔrɔ o tɛ bagan naani ye wa ɲɔgɔmɛ misi ba ani saga a ye fɔ nin ma ko bahimatul an'am donc bagan tɔw cɛla Ala taala ko jaga ka bɔ ninnu de la o tɛmɛlen kɔfɛ tuguni الذهب والفضة sanu ani warijɛ nɛgɛw cɛla Ala ko jaga ka bɔ o yɛrɛ la n'o tɛ nɛgɛw bɛ yen ani farakurun wɛrɛw bɛ yen min valeur ka bon kosɛbɛ nka silamɛya da ma se olu ma mais nin fila silamɛya y'an wele k'a fɔ jaga ka bɔ o la ouais mais aga dɔnniyaw bonyani ni fɛn fi hadha al-asr alolu c'est-à-dire al-ahjarul karima olu ma do kɔnɔ même en même temps les pierres précieuses voilà amena se uma amena se uma o ye taale kuma mun fɔ la amena se uma inchallah ani tuguni al-hubub fɛn mun ni olu bi les céréales quoi les céréales voilà mun bi dun an fɛ n'a fɔ malo n'a ɲɔgɔnna ninnu ni ɲɔ n'a ɲɔgɔnna ninnu fɛnkisɛ ninnu o kuma sariya kumana o yɛrɛ kan jaga bɛ bɔra wa thimar ani jiridenw a b'olu fana na a bɛ jaga b'olu fana na nka sisan n'i ye nin fɛn dama dama lajɛ bolofara bɛ nin bɛɛ la siga t'a la bolofara bɛ nin bɛɛ de la siga t'a la fo n'a kɛra jumɛn ye fo n'a kɛra bahimatul an'am dɔnnibaw y'a jira k'a fɔ nɛɛma bagan naani n'a bɔra olu la jaga man ka bɔ daba tɔw la parce que an ka sokɔnɔ fɛn wɛrɛw bɛ yen so bɛ yen fali bɛ yen donc wuluw bɛ yen jakumaw bɛ yen sɛw bɛ yen kamiw bɛ yen yara olu bɛɛ lajɛlen bɛ so kɔnɔ dɔw bɛ yen u bɛ dun dɔw bɛ yen olu tɛ dun ka d'a kan an bɛ se ka kami dun an bɛ se ka sɛ dun
ouais mais so ani fali nunu la sema mazhabu malikiya o te dun hana sɔrɔ kuma wɛrɛ bɛ so ka bilkeraha quoi voilà bilkeraha donc olu fɛn fɛn ni olu ye fɛnw ye u bɛ so kɔnɔ bon silamɛya ma laɲini k'a fɔ an ka jaga bɔ olu la olu san kunkolo yɛrɛ la a fɔ k'a jate nin ye so kelen fo ka taa se so hakɛ in ma ou bien nin ye fali hakɛ in ye la ou bien nin ye kami hakɛ in ye ou bien nin ye sɛ hakɛ la nafolo min bɛ se ka don u la kuma bɛ se ka kɛ olu kɔni kan n'a sɔrɔ ni mɔgɔ min bɛ mutajara kɛ n'a ye voilà tajara kɛ ni fɛnkɛ ni fali i bɛ fali feere wala so feere i bɛ so feere ou bien i bɛ kamalen feere wala i bɛ sɛ feere o wari ninnu o kuma jaga b'i bɔ olu la nka k'a jate sɛ hakɛ in de k'a fɔ jaga bɛ bɔ a la ayi o tɛ yen ni sɛ hakɛ in sɔrɔla o jaga in ni ni kami hakɛ in sɔrɔla o jaga in walima ni so hakɛ bɛ yen o jaga in ou bien ni fali hakɛ bɛ yen o jaga in la o tɛ yen c'est pas comme ça o tɛ yen walima ni wulu hakɛ de bɛ la nka ni misi sera hakɛ dɔ ma sariya ye hakɛ fɔ la k'a fɔ jaga ka bɔ a la ni ɲɔgɔmɛ sera hakɛ ma sariya ko jaga kan ka bɔ a la ni ba sera hakɛ dɔ ma sariya ko jaga kan ka bɔ a la ni saga yɛrɛ sera hakɛ dɔ ma sariya ko jaga kan ka bɔ a la bon yanni ka tɛmɛ o yɔrɔ la komi i da sera wulu fana ma parce que mɔgɔw bɛ fɛn kɛ est ce que wulu ka taa caya fo ka se o niveau ma mais est ce que a bɛ bɛn an ka wulu bila an ka so kɔnɔ wa bon silamɛya la wulu marali tɛ daga fo n'a kɛra sababu ye parce que mɔgɔ dɔ bɛ na a bɛ ko alimami ye wulu kuma fɔ ko an tɛmɛna kan ten an ma foyi fɔ a kan o tɛ tiɲɛ ye wulu marali tɛ daga silamɛya la fo n'a kɛra sababu dama ye i ka so e kɔni b'a dɔn k'a fɔ ni e bɛ cogo min sisan n'i ma wulu dɔ bila i ka so zon b'i ka so fɛn bɛɛ lajɛlen suɲɛ solution foyi t'a la fo n'a kɛra wulu ye n'i ye wulu bila o de kosɔn i ma kojugu kɛ i ka foro i b'a dɔn k'a fɔ n'i ka foro to yen i ka tiga ni ka fɛngɛ ninnu kaba ni fɛngɛ warabilenw ni fɛngɛ o b'a bɛɛ lajɛlen bɔn ka ban i tɛna foyi sɔrɔ a la i bɛ se ka wulu ta ka bila wulu marali bɛ bɛn wulu marali bɛ bɛn olu la mais ka wulu mara so kɔnɔ masiri ni fɛngɛ kosɔn o tɛ bɛn a wulu jari yɛrɛ dɔw bɛ yen nafoloba de bɛ don nafoloba de b'o la n'i y'u ka dumuni yɛrɛ lajɛ masha Allah bon o tɛ silamɛya ka taabolo a tɛ bɛn ayi o tɛ silamɛya ka taabolo ye silamɛya taabolo silamɛya kɔni a bɛ wulu ninnu mara legara de ma kun dɔ kosɔn o tuma n'o kun ninnu bɔra yen dɔrɔn la e bɛ quartier jan dɔ la sigibaw ma caya fɔlɔ sigibaw ma caya bon binganikɛlaw ni zon bɛ yɔrɔ fréquenté i bɛ wulu mara i fɛ yen o kama parce que ni olu sera dɔrɔn a bɛ mankan bɔ hali ni a ma se ka o minɛ ale bɛ e ladɔnniya o tiɲɛ i ka foro bɔn ni yɔrɔ dɔw bɛ yen n'i ye sɛnɛ kɛ n'i ma wulu ta ka bila a foro la hali kana sɛnɛ ba bɛ tiɲɛ e ye zɛrɛ foro sɛnɛ yɔrɔ dɔ la sisan warabilenw bɛ yen e ma sɛnɛ kɛ o fo n'i y'a kɛ olu de ye zɛrɛ ka d'u ye o dɔrɔn tɛ o b'a dun ka tila k'a tiɲɛ voilà o yɛrɛ de ka jugu o b'a n'u fara o b'a tɔ tiɲɛ k'a titi ka taa dɔrɔn Allahu akbar u b'a titi ka taa dɔrɔn ou bien tiga o bɛ ala minɛ ka tiga bɔn bɔ k'a fili ka taa tiga kɔgɔbali bon o n'a ɲɔgɔnnaw sisan kuma i bɛ se ka wulu mara walasa ka wulu fɛngɛ a k'o gɛn ale bɛ mara olu de kosɔn nka an bɛ a y'a fɔ an bɛ wulu mara jara min k'an fɛ yan kare yɛrɛ kɔnɔ n'i ye ka dumuni dilan i ka so yɛrɛ bɛna sɔrɔ dɔ ta y'a ta o ma ɲi dɛ o ma ɲi olu ma ɲi k'a sɔrɔ ni su kora ka ban fa ne bɛɛ bɛ kɛ o kulekanw ye la ala kɛra alehi salatu wasalam a delila ka yamaruya kɛ k'a fɔ Madina wulu bɛɛ ka fa nin kosɔn bon o b'a jira k'a fɔ wulu marali tɛ bɛn fo n'a kɛra sariya ye dan minnu sigi k'a fɔ wulu ka mara olu kɔnɔ ala k'an bɛɛ sababa ma ami a bɛ faamu nin kuma an bɛ min kan sisan o de ye al-ashiya allati tajibu fiha az-zaka bon c'était mais ne ma nafolo min b'an bolo sisan i n'a fɔ al-umulat wala awraqul nakdiya donc bon olu ni sanu de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que i m'olu kuma fɔ voilà olu bɛ don o de kɔnɔ kɛ olu bɛ don sanu olu ni sanu de bɛ comparer ɲɔgɔn na n tun bɛna se a ma comme n ye sanu ta parce que toujours o bɛ sanu de ta k'a peser ni olu ye nka bi n'i k'i b'o peser cogo dɔ la i tɛ se ka jaga sɔrɔ sanu yɛlɛnnen don wa sanu mutuka 20 bi ni lengo de don a bɛ sunya fɔ 5 millions la
5 millions. Yaro ka ca dɛ. Ni u ka Ouais ouais mais miqdar yɛrɛ joli ye? Voilà. Ni sabu bɔ mutukali 20. Mutukali 20. Mutukali 20. O gramme joli ye? Bon. O ye gramme 85. 85 grammes d'or. D'or. Bon, eko koni ki bo o converti na Ni ki ba accompagner a lengo yɛrɛ a ka ca dɛ. Ta fɔ 5 ɲɔgɔn. 5 millions. Yaro ka ca dɛ. O ka ca. Bon, déjà mais o la déjà sisan o bɛ taa fɔ 3 millions et quelques. A ɲumanba ye bɛ yen, ɲumanba tɛ ɲumanba bɛ yen. Ni ɲumanba de fɔ fɔlɔ olu bɛ taa fɔ 4 millions fɔ a bɛ surunya million 5 la. Mais filanan bon o de ye million 3 dɔɔnin. Bon warijɛ min filɛ nin sisan o warijɛ sisan bon an bɛ comparaison kɛ ni o de ye toujours sisan parce que warijɛ ka sanu to yen fɔlɔ voilà sanu bɛ to yen sisan dɔnniba caman o bɛ peseli kɛ ni warijɛ de ka d'a kan tama 200 n'i y'o jateminɛ o bɛ taa fɔ 100 ani 30 dɔɔnin na o ye a yɛlɛlenba ye o de la dɔnniba ko n'a jiginna a bɛ n'a fɔ 70 dɔɔnin na. Donc on a waa kɛmɛ ɲɔgɔn na vers 500 000 comme ça. Ayi waa 80 dɔnnibaw b'o de fɔ mɔgɔ ɲɛna ni nafolo sera waa 80 la ou bien 75 n'o ye san yɛlɛ min fɛ i kan ka jaga bɔ. Inshallah. Ni waati wɛrɛ sɔrɔla Ustaz Adama. Yara a ka farin dɛ. Oui. O kuma sisan n'i k'i bɛ nin sabu fɔ mɔgɔw ɲɛna dɔrɔn o kuma jagabɔla yɛrɛ bɛ dɔgɔya. Non, c'est important. O la sanu an bɛ sanu ye k'a to yen parce que 5 millions na an bɛ segin ka na fɛn na. Wa i bɛ dugawu k'an ye an bɛ bi ta kun cɛ o kan inshallah subhanahu wa ta'ala n'Ala ye siw d'an ma ka waati nataw kɔnɔ an y'a bila yɔrɔ min na an n'a ta ye o ma dali ka lahi bi aziz inshallah i bɛ dugawu k'an teliya la ko misiri bɛ k'i fara kɔnɔ. Kosɛbɛ. Ala ka jamana Ala k'a basigi. Ala ka jamana Ala k'a basigi. Jamanadenw dusukun Ala k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ. Hɛrɛ bɔ sana a ye bɔ duguma Ala ka jigin an bɛɛ lajɛlen kan. Ala k'an kisi kasaraw ma. Ala k'aw yɛrɛ bolo mɛn a ka baaraw la. Ala ka dugawu minɛ. Ala ka juma caman Ala k'o jira an na. Amin. An balima silamɛw an bɔra ka maa min lamɛn sisan sa o ye an balimakɛ ni an karamɔgɔ n'an ka alimami ye ne o Imam Adama Koyita misiri min n'o bɛ Torokɔrɔbugu ni an ko ma ko Masjid Bilal ibn Rabah Zeyn el Abidin afwan Zeyn el Abidin ka dɔn k'a fɔ ale ye o alimami ye ale tun b'an bolo fɛn min kun nana sa o de ye a zakatu wa mafhumuha jaga ni o ye silamɛya kuloma belebele ye i ka dɔn faamuyali min bɛ ni batoba in na i ka dɔn ni ale wajɔlen no setigiw kan a yɛrɛ y'o fɔ cogo min na inshallah an ye faamuyali sɔrɔ a la kɛwale ko ɲuman Alahu Taala ka o nɔgɔya Alahu Taala ka limanaw ni kariw Ala k'u d'an ma sabu nafolo ye fɛn min ye fɛn nɔgɔn tɛ ale ye adamaden nunkɔnɔsi ye ni Ala ye limana di maa ma i sera ka a bɔ wallahi i kan ka Ala fo ni ka a barikada an bɛ Ustaz Koyita an b'a ka téléphone numéro di aw ma a ka diinɛ ɲininkaliw kama n'o ye 76 22 36 74 76 22 36 74 76 22 36 74 k'aw fo ni ka aw barikada penda daw jala samake olu de kun bɛ nɛgɛjuru la Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen jamana ye Ala ka lafiya Ala ka jamana Ala ka kolo suma aw kan bɛn an b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa FM ni mɔgɔ min b'a fɛ ka don an ka groupe WhatsApp kan i bɛ message ci an ma ni numéro in na 00223 70 23 56 37 Wa FM aw ka radio